aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Gilia de volaille nenia tako foloi kama mafon nyanama anu ujeni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou konosogontu dugu fata se kai anani wanauma apara bela jelen labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakanyuwan konnala Nintako foloi abedamne nobam kalo tle mugani woro ka fori atli bisaba Samba fla ani mugani duru terrain shaba min fleni lafiabu
a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Bilakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye
novembre kalo ale tile 5 ye bi ye san 2025 an bɛ o fana kɔnɔna na nanzaraw ka jate sira fɛ fala ye sɔgɔmada in na an da bɛna don kuma min na o ye tajiko gɛlɛya ye hali bi premier ministre u ye lajɛ kɛ tuguni baara minnu kɛra ani minnu bolodalen don an kɔni ko k'u hakili to segu la u k'u hakili to bilala u k'u hakili to kucala la u k'u hakili to moti la fala ye nin dugu ninnu sɛgɛnnen don bi dɛ ne yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka ekɔli ta min fɔra k'o bɛna kɛ ntɛnɛn nata ye o na se ka kɛ k'a sɔrɔ taji ma se ninnu ma wa ayiwa komi gouvernement ko ko fɛɛrɛ sigira sen kan ko ka taji lata mali fan 14 bɛɛ fɛ o baaraw an na fana k'o fana tila ka o fana ɲɛɲini wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ kunungo Sikaso marabolo la fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen a ko ma bɔ foyi fɛ bamancuwale kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu bolominɛw k'olu cɛ ka taa n'o ye kunungo min ye pankurujigi kɛnɛ min ye n'o ye Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ ye fala ye bɔlɔlɔ siraw fɛ kuma jatigintanw min ye kibaruya minnu bɛ yen ni sɛbɛnyɔrɔ t'u la olu y'a yira sa k'a ɲinina ko maaw ka wuli ka bɔ o pankurujigi kɛnɛ in kan ye ko bamancuwale kɛbaa ko k'u natɔ don o waati kelen fala ye irisiw ka avion belebele o fale o nana jigin Ntayi o kɔni mankan kɔni ye maaw bila ka boli sabula a mankan ma dogo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na fiyewu kuma tɛ anw fanfɛla fɛ yan o kɔni kɛra min ye furancɛla fanga a baara hukumu kɔnɔna na fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye u y'a yira sa k'a fɔ tajiko ta na sira fɛ hali bi ko mɔgɔ minnu ka mɔbiliw bɛ yen ne yɛrɛ tun bɛna nin kuma in fɔ o parce que ne ye mɔbili dɔw ye fala ye nin y'a dɔgɔkun 3 ye station dɔ la u tɛ ka ta ka bɔ yen ko mɔgɔ ka t'u ka mɔbili ta sɛbɛn kɔni kɛra kunungo hukumu kelen fana kɔnɔna na fana fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan an na an da don o la tajiko ta na sira fɛ fala ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye an ka musomanw minnu tun sen bɔra a la pewu fala ye ko kafu ye sɛbɛn bɔ ka bɔ ko jamana 4 k'u ye olu ta kura ye minnu kun binna o la sa Mali musow u taara o la an yɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ cɛ ta la o an b'a la ko muso aw jouera kunu wa Real de jouera ani FC Bayern jugara kunungo Faransi ma dɛ PSG de tɛ yan nin ye ninnu u mɔgɔ 10 contre mɔgɔ 11 ninnu bɛɛ tun ye kelen fala ye a kun tɛ nɔgɔya dɛ nka u ka gardien in mana t'a la fiyewu maa don Allemagne ka gardien in maa don wa i ye fɛn fɛn dasi a b'a bɛɛ ta a bolo ka jan a yɛrɛ kundama b'a la k'a tɔgɔ ko Nayɛri wa alayi ninnu ka ko ka ca Ngilɛw ka cɛ bɛ jouer de fana fɛ yen Harry Kane fala ye an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Umar Amadu Diko ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunun kɔdiwarikaw fɛ yen k'a si to san 71 na a ye minisiriya jɔyɔrɔ kɛ parti politique min tun b'an fɛ yan n'o ye PSP ye ale de tun ye o ɲɛmaaba ye maa kofɔlen u ka dugu n'o ye Jona ye o dugutigi fana kun don an bɛ dugawu k'a ye sa a ka fatuli kɔni kɛra kɔdiwarikaw fɛ yen bana kuntala surun senfɛ ko AVC n'ala sɔnna ma an n'an da don o fana na nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn filamuso kelen min bɛ Bamakɔ bɛɛ ni nɔnɔ b'a ka tasa filen kɔnɔ n'o ye Jaba ye an b'a fɔ fala ye n'o tɛ kiba ninnu kɔni dɛ olu yɛrɛ n'anw bɛɛ bɛ nɔnɔmugu min yan cɛw monsieur le ministre Omar Asi Jalo ale fana ye fila fɔlɔ dɔ ye an b'a fana fo Modibo Sidibe k'a fana fo min ye cɛwlenakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Yanfoyila marabolo la Densokaw Amara n'o o ye Amara Jakite ye Wasolonkaw fɛ yan an yɛrɛ kɛrɛfɛ an sigiɲɔgɔnw don olu fana fo fala ye nin y'an donkan ye sɔgɔmada in na
Falaye ko yɛrɛ ɲini boli ni kɔnɔna juguya ti bɛn dɛ. Wa bilikan boli o kuntala fana man jan. Maa o maa n'i ye lahara kɛ sarati ye Falaye, a bɛ se don dɔ. Mali tajiko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ Falaye ani degun min bɛ Mali kɔnɔ, an y'a ye k'a fɔ laɲini min bɛ a ko la, o ye ka jamana in kun k'a dafiri k'a filenkolonci k'a dagakolonci. Banbanci wale ni juga wale kɛbaa olu bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min na Falaye. Ko in a labɛnna cogo min na ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye. Côte d'Ivoire jamanakuntigi kalata ɲɛkɔrɔla la, wulikajɔ minnu kɛra diɲɛ maa sɔmina k'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire mana i sigi k'i bolo fila da sen kan Falaye, ko min ye Mali ni Burukina ye u bɛ sɔn ka min ye cɛncɛn kɛ a ka basi la dɛ. O fɔlen min kɛ Ivoiriyɛnw olu fana ye dɛmɛbaw wele k'u bolo fila da u kun ka kule woyinbaw a ye na anw dɛmɛ. O la sa Falaye olu ma fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ koyi. Mali yɛrɛ dɛ, ale min bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kunna an tɛ taa yen wa? An k'an seko ni an dɔnko bɛ yira. Politiki ŋanakara kɔrɔ minnu bɛ anw fɛ yan n'olu talen ka kɛ Côte d'Ivoire k'u dagayɔrɔ ye. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kabilako kɛlɛ la n'a ti ban pewu, ka taa fara minnu kɛlen don ka janfa an boloda ka t'u sigi Alizeri ni Moritani kaw fɛ yen Falaye. Munumunu salo kɛra nin bɛɛ lajɛlen la, wa gouvernement kun sigira koyi. Mali gouvernement kura, a kun sigira Alizeri kaw fɛ yen Falaye. Ka ɲɛmaa sigi a la, ka premier ministre sigi a la, ka sɔrɔ ministre sigi a la, a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kun bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna Falaye. Laɲini tun ye mun ye? Yani Côte d'Ivoire kalata cɛ n'o o ye novembre octobre kalo tɛmɛnen tile 25 ye. Banbanci wale kɛbaaw ka don yan min ye octobre kalo tile 20 ye Falaye, a ma bɔ foyi fɛ. Mali gouvernement, Mali sɔrɔdasiw, Mali wolomasiri tabaw Falaye, u fana ye bolofaraw caya ka nɔnfɔnw caya u yɛrɛ la. An ye sunsunfin sigi, wulikajɔ caman k'o kɛ o hukumu kɔnɔna na. Fugakɛnɛ sigira min ye dugukoloko k'olu bɛɛ lajɛlen fara sen kan yaasa an ma hakili to an yɛrɛ la cogo min. Tajiko kɛlɛ, o tun y'a kunnana de ye Falaye. Laɲini tun ye min ye, o tun ye ka jamana in yɛrɛ de dɛsɛ, ka jamana in bolo ban, ka jamana in bila sen sabara kɔnɔ, ka na u sago sɔrɔ min ye an ka jamana na Falaye. Taabolo 7 o kun sigilen don sen kan. Mangoya min ye minancɛn ye, ka don maaw n'u hakili cɛ, ka sɔrɔdasiw bila ka don an ka jamana kɔnɔna na, min ye kɛlɛw ye k'olu wuli, ka maaw ɲugun fanga la, ka wulikajɔ kɛ kunnafonidi sira fɛ, ka jamana marabaaw k'olu mangoya bɛɛ lajɛlen ye. Nin bɛɛ lajɛlen n'a taabolo tun don, nin bɛɛ lajɛlen n'a kɛcogo tun don, i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ye laseli kɛ cogo min na Falaye, o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka jamana ye, an bɔra nka an ma kisi fɔlɔ dɛ. Sabula an ni maa mun bɛ ɲɔgɔn na, an y'o fɔ siɲɛ caman, u tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲinɛ, u t'a dabila. U kɛlen don k'an kɛ ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ Falaye, don o don u jan bɛ an na, anw dun fana kan k'an kɔlɔsi Falaye. Ne y'o f'i ɲɛna a mɛnna, ko maa o maa bɛ yen n'a bɛ se ka i kunu, kana sɔn a k'i nɛmu. An ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ? O ye sɔrɔdasiw yɛrɛ, u yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi u yɛrɛ ye, yaasa min ye jamana ye, a bɛ se cogo min na ka wulikajɔ boloda jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Baara minnu bɛ yen n'olu sigira sen kan, ka se k'a lajɛ sa an ka wolomasiri tabaw, olu bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan, jamana bolofaraw olu kɔnɔna na. O bolofaraw wulikajɔw, o de y'a to nin waati laban in na Falaye, tajiw olu sera ka don. Min ye jamana yɛrɛ ye ka na Bamako kɛ u sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔ ye, o ma se ka sen sɔrɔ. Yɛlɛma bamananw y'a jira k'a fɔ k'o ka di ŋɔmi na, ka takula k'ale ma sɔn o ma, o fankelen sisira. O la sa banbanci wale ni wale kɛbaaw, armée ka wulikajɔ y'a caman sisi, k'a caman bɔ baara la. Wulikajɔ ni cɛsiri min fana n'o tora sen na jamana fantan 4 fɛ, hali n'o y'a sɔrɔ bi Falaye, a ko kɔni an ye para ɲɛ kelen kɛ, nka a ma ban. Sabula an ka jamana marabolo caman bɛ yen, an ka jamana yɔrɔ caman bɛ yen bi, maaw bɛ degun kɔnɔna na. Segu b'o la, Moti b'o la, Kucala b'o la, marabolo caman bɛ yen bi, olu b'a fɛ lafiya min filɛ nin ye, ni fiɲɛ dama min kɛlen don ka kɛ Bamakɔ n'a lamini na, olu k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. O la armée, a ye min boloda, min fɔra an ye, wulikajɔ ni cɛsiri foyi tɛna bɔ o la don nataw kɔnɔna na koyi. Sabula mun la kɔlɔsira, o ye k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw yɛrɛ y'u sigi Falaye, k'u bolo fila da u sen kan ka mɛn,
maaw ye weleli kɛ a ye na ninnu b'a anw fɛ yan a ye n'aw kunbɛn dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ka n'a kɛ kalow ye k'a kɛ sanw ye olu diliw donna k'u sigi ye ka maaw dɔn ka maaw dɔngɔlakari ka duguw dɔn ka wocɛw bɛɛ lajɛlen dɔn n'i ko k'i bɛ wuli olu nɔfɛ falaye fini dugudenw ka jɛ ka baara kɛ nara bɛ cogo di bi nara taali kɛlen don kataba 4 ye ɲoro n'a lamini maaw bɛ kulela su ni tile min ye dugu caman bɛ yen tiɲɛ don armée bɛ ka wulikajɔ kɛ nka falaye mali jamana de ka bon baara in min y'a gɛlɛya o ye jasiran ye sabula marifatigi 2-3 bɛ se ka na jatigɛ baara kɛ anw fɛ yen k'a sɔrɔ anw yɛrɛ an kɔni dɛ o hali n'u nana u jɔ da la an bɛ bɔ fenêtre fɛ cɛw a so ko k'an k'an ja gɛlɛya a so e ja ka gɛlɛn e ja minɛlen don anw ja ka fɛgɛ hali penalty ta mana daminɛ an m'an kɔ de don kuma tɛ marifatigi falaye f'u k'an labɛn dɛ n'u ma ɲɛ k'an ka k'u ɲɔgɔn ye u k'an labɛn u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa baara min bɛ yen ni an yɛrɛ bɛ fɛ k'an yɛrɛ b'o kɔnɔ an ka se ka kisi o ma falaye renseignement o ye mali kisi min ye Moroko n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ caman kɛra kibaruya caman kɛra k'a ye k'a fɔ maa ninnu ye waleya minnu sigi sen kan u bɛ kungo kɔnɔnaw la bawulen fɔra o la sunsan fɔra o la faya fɔra o la min ye Kayi sira ni Nara n'a laminiw bɛɛ lajɛlen ka taa se fo Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla Miseni fanfɛlaw la falaye dugu dɔw bɛ yen ko Sama min ye Kajolo n'a Maraw ni Kɔlɔnjɛbaw kɔnɔnaw ye nin bɛɛ lajɛlen bunteli kɛra nin na fo ka taa s'a dan na bi bamanciwale wale kɛbaa mun bɛ yen ko bɛ se k'i jɔ ka bɔ ka baara kɛ falaye o ka dɔgɔ o la sa kungokolo fandanbada dɔ tun bɛ yen o yɔrɔ in na sa n'u b'a fɔ ma ko Musafa in ko armée ye ne kɔni a y'u nɔɔni de ye ko hali n'i taara bi falaye i bɛ sɔn ka su kasa mɛn han wolomasiri tabaw ye taama min kɛ ka wulikajɔ min kɛ ka cɛsiri min kɛ falaye ale ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka dugawu ni don o don ala deli hukumu kɔnɔna na ko bi k'an bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi janfanba min kun b'an kan a ko e ko hali n'a bɛ sira sɔrɔ maa minnu bɛna se ka kɛ ka sira sɔrɔ olu kɔni caman taara kiyama k'a sababuya kɛ armée ye jamanadenw ka wulikajɔ ni cɛsiri nka mun tora dugu minnu bɛ yen bi ni olu bɛ magan kɔnɔna na wulikajɔ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma Segu mara Sikaso mara min ye san ye ka taa se dugukɔnɔduguw ma Moti n'a mara Lamini n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen falaye ko armée kana ɲinɛ yen kɔ dɛ sabula ko ninnu daminɛna ye de kana se yanfan fɛ tiɲɛ don bi yanfan kɔni alihamudulilayi waleya min kun b'u nɔfɛ n'u tun b'a fɛ k'o sigi sen kan o ma se ka sen sɔrɔ nka falaye ko kɛlɛ in dugu ma mun yɛrɛ tun bɛ yen ni nanzaraw yɛrɛ tun b'o nɔfɛ kosɛbɛ o ye dugu jukɔrɔ nafaw ninnu de ye sanu nɛgɛ lithium uranium pétrole gazi manganèse ni phosphate olu ka nata dalen don o de kan bi ka Mali kɛ jamana ye min kɛlen don ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ ka sariyaw sigi sen kan ka tila k'i ɲɛ jɔ maaw la ka kuma ɲɛŋwɛ k'o bɛnnen tɛ nanzara jamana caman ma dɛ sabula olu bolo maa mun tun b'olu tɔgɔ la n'o kan k'o baara kɛ ko Mali y'o ka ko b'a mɛnna falaye o yɛrɛ tɛ se ka kuma Mali yɛrɛ fɛ tuguni yɛrɛ kuma tɛ ka maa sɔrɔ ka kuma Mali fɛ hali kɔsa in na ko bariki a ɲɛma o ni Mali kɛlen ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na falaye k'u tun bɛ ka maa ɲini de jɔn bɛ kuma Asimi fɛ dɛ jamanakuntigi de tun bɛ ka ɲini jɔn bɛ sɔrɔ min bɛ se ka kuma Asimi fɛ o la sa o maa ma sɔrɔ kɔsa in na min ye Banque mondiale yɛrɛ ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ sanuko kunna falaye o ko bariki jo tɛ kɛlɛ in na Mali ka jo dira a ma ka kɛ n'a ka se a n'a ka wulikajɔ n'a ka baara kɛcogo ɲuman ye wa min ye lulu ni gungutu ye bi ko Mali a b'an sago la an kan k'a kɛ cogo min na an k'a kɛ ten min ye baara ye a kana na jɔ kɛlɛ min filɛ nin ye falaye sɔrɔko kɛlɛ bɛ a la hakilina kɛlɛ bɛ a la jasiran kɛlɛ bɛ a la k'a ɲini ka malidenw lasegin kɔ k'u lasiga u ka ɲɛmaaw la o bɛ a la nka baarakɛla ninnu jateminɛkɛla ninnu ko min falaye k'a bɛ n'a fɔ ko maa minnu bɛ papali kɛ ka lajasirani kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ k'u caman tɛ Mali yɛrɛ dɔn han maliyɛnw kungo ye min ye k'u t'o dɔn ko n'i y'a ye denmisɛnnin bɛ i jɔ wara kɔrɔ fa bɛ boli a ɲɛ fa de b'a dɔn ko bi minnu bɛ ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ falaye k'u ta kɛra fu ye sabula mun fɔlɔ n'i tun ko maliyɛn ma rebelles y'a don tan u y'a bɔ tan u ja bɛ tigɛ u b'a tila ko bi ko maliyɛnw yɛrɛ tɛ ka foyi partager minnu ye ko in faamu
ko caman y'i bolo jigi ko jamana k'o fana dɔn olu tigiw ye maa minnu bɛ bi halisa bɔlɔlɔ sanfɛ gurupu whatsapp kan n'u bɛ ka nin baara ninnu kɛ fala ye ko Modibo Kone n'a ka cɛ dɔw bɛ ka fɛɛrɛ ɲini olu fana na han u m'a fɔ u bɛ se maa ma dɛ nka i bɛ wele k'a f'i ye karisa i hakili to i ka jamana na faso bila fɛn bɛɛ ɲɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛra fala ye tubabuw yɛrɛ ka kuma na ko jamana min n'a kun kan ka ci san 2012 san n'a porokotoro la jamana min n'a ye kobilenw ye jamana min n'a ye fɛn bɛɛ ye k'u kan ka na u sigi sa ko k'a lajɛ sa jamana ɲɛmaa ninnu mun de b'u bolo mun de bɛ jamana in kɔnɔ n'o o kɛlen k'a kɛ bi nanzaraw tɛ se ka se k'u sago sɔrɔ caman ko u kana k'u sigi u ye maa ye an yɛrɛ ye maa ye an ka kuma fala ye o de la n y'a f'i ɲɛna o don n ko hali an ka lithium ko min filɛ nin ye an bɛ ka dugujukɔrɔ nafa minnu bɔ nin ye an ka sɔrɔ bɛ se ka k'a la cogo min an ka sinuwaw ladege lithium bɔlen min filɛ nin ye fala ye kɛmɛ sira de la an tɛ 15 ta an k'o kɛ batiri ye yan minnu bɛna lithium bɔ ka taa n'a ye u bɛ taa n'a ye jamana min fɛ yen u bɛ taa n'a ye maa min fɛ yen n'o ye usine tigi ye an b'a fɔ a tigi ɲɛna anw ka hakɛ kɔnɔna na a ti ɲɛ an ma a k'a to kɛmɛ sira de la 15 ka yɛlɛma anw yɛrɛ fɛ yan an k'o batiri dilancogo la maliyɛnw ka baara kɛ fala ye yaasa an fana k'an bolo don yɔrɔ dɔn o de la ne b'a fɔ kuma caman n ko minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kunna minisiri min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna fala ye minisiri minnu bɛ yen ko olu b'an ka ko ɲɛnabɔ olu tɛ minisiri ye mun bɛ se ka sɔrɔ dɔ sɔrɔ ka fara an ka sɔrɔ kan sabula mun na sariya mun b'anw bolo n'an b'a fɔ ma ko code minier baara kɛcogo mali sariya ko tan olu bɛ dan o de ma nka mun kan ka ɲini diɲɛ kɔnɔ ka fara kan o ye maaw ka baara ye maa minnu fana bɛ o dɔn de korokaraw de bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn fo an ka maaw sɔrɔ malidenw na bi minnu bɛ kɔ kan kosɛbɛ fala n'u bɛ nin baara ninnu kɛ an kana an ta kɛ k'an ye papiye ta k'a signé ye nafa wɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ka fara gudɔrɔn kan ka fara sirajɔ kan ka fara kalansojɔ kan ka fara maaw ka baara kan o ye k'a bayɛlɛmali kɛ an fɛ yan lulu ni gungutu sanu tiɲɛ don a bɛ feere a nafolo bɛ na nka mun de bɛ to an yɛrɛ bolo n'an b'o bayɛlɛma an ka musow fana ka se ka sanu don an fɛ yan an k'o sigi sen kan nɛgɛ minnu bɛna bɔ sanu minnu bɛna bɔ lithium minnu bɛna bɔ n'an m'o kɛ an ta bɛ k'a la wari minɛ wa ni wari banna don min na an bɛ se k'an ka sɛgɛn kelen in kɔnɔna na diɲɛ ye jateminɛ de ye minisiriw ka ɲi dɛ u b'u ko su ka baara la sariya ye min fɔ u b'o kɛ nka i tɛ min dɔn fala i t'o dɔn dɛ ni ne ye lɛtiri sɛbɛn sisan k'a d'e ma sinuwa kana k'i k'a kalan an bɛ tile yan dɛ donc fo jamana k'o de faamu jamana waati dɔlamaw a bɛ kɛ ni fanga ye a waati dɔlamaw a bɛ cun k'a bɛrɛbɛ k'i hakili sigi k'i ka nafa ɲinini daminɛ n'a ma ɲɛ kaban ko bɛnkanw sɔrɔla mali bɛ taa sira min fɛ olu dɔnna ka ban fala ye an ka dɔn ɲini ka fara o fana kan sisan fɛn bɛɛ tɛ kɛ kɔdi kɔnɔ o bi minnu bɛ ka na nin nafa ninnu ta ka taa anw fɛ yan n'u y'a dɔn k'a fɔ ko e pourtant maliyɛn ninnu u t'u kunfɛ tuguni dɛ u ko k'u ka sanu bɛɛ tɛ taa sanu bɛɛ tɛ taa mun bɛ k'a tɔ la a bɛ ka taa feere minnu a y'a fɔ ka usine bolofara dɔ dayɛlɛ anw fɛ yan an yɛrɛ ka denmisɛnninw ka don ka kalan kɛ an ka mini dilanyɔrɔ ni fɛnw sigi fala ye an ka kalan yɛrɛ de kan ka bɔ ka denmisɛnninw bila ka taa kalan fu kɛ ka n'u sigi kare kɔnɔ te min na o de la i m'an balimakɛ Zili ye ale filɛ ka na sɛnɛkɛyɔrɔ ekɔliso sigi a ka ekɔliso la fala ye kilasi tɛ yen dɛ foro n'i y'i tɔgɔ kɔni sɛbɛn agirisup la foro k'a fɔ ko n taara bigi non tu vas au champ taa tubabukan wɛrɛ tɛ taa foyi dɛ i bɛ taa foro minɛ i bɛ t'o foro kelen de la yen bin bɛ falen cogo di i b'o de lajɛ bin nafa i b'o de dɔn i bɛ kungo dɔn i bɛ dugukolo dɔn i bɛ fɛn dɔn i bɛ sɛnɛ dɔn i bɛ mɔni dɔn i bɛ vétérinaire baara dɔn a bɛ kɛ ten de an mago bɛ fɛn minnu na bi an k'an ka kalan ɲɛsin o ma n'o tɛ k'an ka denmisɛnninw bila ka taa sanjan kalan kɛ ka tila ka n'u sigi nafa jumɛn b'o la diɲɛ ka teli o ma bi o la mali a kelen ma kɛlɛ ninnu kɛ fala ye ani jamanaw jɛra ka baara kɛ jamana minnu sɔnna ka sɔn an n'u ka jɛ ka baara kɛ nka nin bɛɛ la fala ye an ka mali jamanadenw fo dɛ mali jamanadenw u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ u ye muɲuni kɛ u ye sabalili kɛ o de la n b'a fɔ ɲɛmaaw ye tuma o tuma n'a ma ɲɛ ko mɔgɔw ye maagwan kɛ fala ye u sara ye mun ye bɛɛ jɛ fɛn minnu bɛ yen o ka nɔgɔya u bolo taji sɔrɔcogo ka nɔgɔya balo sɔrɔcogo ka nɔgɔya jama bɛ jɛ ka fɛn minnu sɔrɔ o sɔrɔcogo ka nɔgɔya mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko olu minnu yɛrɛ ye baara ninnu kunna fala ye
u tɛ k'u yɛrɛ fisaya jamanadenw ma o de la n y'a f'i ɲɛna o don ntɛnɛn don mun ye kadafi bi n y'a f'i ye mun ye sadam hussein bi n y'a f'i ye mun ye bashar al-assad bi n y'a f'i ye mun ye blaise compaoré bi n y'a f'i ye kafa yaada ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ falayi don dɔ cɛjan de don dɔ cɛsuru ye dɛ i bɛ don dɔ kɔlɔn se don dɔ minɔgɔ ye k'a fili bi ka taa kunbɛn sini o de ye sabali ni muɲu ye n'ala y'o d'i ma i b'i yɛrɛ filɛ i bɛ maaw filɛ i bɛ sɔrɔ ka dɔn ko adamadenw bɛ cogo min gansan tɛ an bɛ k'a fɔ minisiriw ɲɛna u ka jigin ka na bɔlɔn kɔnɔ fala ye n'i nana ne ko sisan ko mɔgɔw k'u ka mobili ta ka bɔ yen fala ye station na tiɲɛ don mɔgɔw kan k'u ka mobili ta ka bɔ station na parce que a bɛ sira minɛ nka e nana lajɛ ni taji b'a kɔnɔ wa a mobili bɛ cogo di est ce que e taar'o lajɛ fɔlɔ e ye sɛbɛn kɔni ta sɛbɛn se bɛ e ye e y'o ta e ko ko mɔgɔw ka t'u ka mobili ta o ye tiɲɛ ye o y'i ka sariya ye nka mobili min jɔlen don yen a pinɛ sɔgɔlen don wa a moteur bɛ sɔn tugun wa est ce que e y'olu jateminɛ a t'a jɔ ye tuma min na taji min tun b'a kɔnɔ a y'i poussé ka se yɔrɔ min na e b'o dɔn wa munna a tɛ ka bɔ yen falaye baara kan ka kɛ tan de fɔlɔ yanni an ka sɛbɛnw ta budɔn taji tɛ k'a kɔnɔ an sɔnna nka ni taji ma kɛ budɔn kɔnɔ falaye ale minisiri caman tɛ taji sɔrɔ a faama caman tɛ walayi a faama caman tɛ taji sɔrɔ aw tɛ bɔ aw ka biro kɔnɔ ka na jɔ aran na o a bɛ kɛ fɛn dɔ de kɔnɔ ka taa d'aw ma o hali n'a ka mobiliw nana n'olu fara a bɛ baara bɛ kɛ cogo di n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ falaye i miiri i k'a jateminɛ o de la anw ko aw tɛ se k'aw to aw ka birow kɔnɔ k'aw bɛ jamanadenw kungo ɲɛnabɔ aw bɛ na de aw bɛ n'a lajɛ munna budɔn ne m'a fɔ maaw ma taji feere budɔn na dɛ n m'a fɔ n ko taji sugu ma kɛ budɔn ye dɛ nka n'i ye budɔn ko bɔ yen bi chauffeur ye min fɔ taji ti feere n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna kuma ma surun na falaye chauffeur mun bɛna ni citerne ye a niyɔrɔ de ye budɔn ye o ale ta bɛ d'a ma yamaruya na a b'a kɛ mun kɔnɔ e ko ale kana budɔn o don ko cɛ natɔ ka bɔ kajana a sera buguni a y'a ka budɔn jigin budɔn kelen bɛ o lakolon na a taara k'a bɛ taa ji ta falaye u y'a ka parantikɛ minɛ ka taa n'a ye kaso la buguni cɛ bɔra k'a bɛ taa o fana ɲini chauffeur u ye chauffeur fana minɛ ka fara parantikɛ kan ko budɔn yer'u bolo mais min yɛrɛ ta ye taji ye o ko k'olu ka halala u ka hakɛ ye min ye k'u ka kɛ budɔn de kɔnɔ yanni e k'i ka décision in ta ɲininkali kɛ fɔlɔ chauffeur aw ta bɛ cogo di an kɔni an bɛ baara kɛ ni nin ye nin ta ye 20 litres joli b'e bolo ni a y'o papier d'o ma ni maa min sera o ma a ye nin yira a la k'a fɔ ko y'aw ta ye aw minnu ye jamana yɔrɔbatigiw ye a bɛ taji feere cogo di budɔn jumɛn ni jumɛn b'aw bolo a y'a sɛbɛnw ta a filɛ nin ye falaye e ɲɛ bɛ an ka jamana togoda jumɛn na ko i bɛ taa taji feere ko n'a ma kɛ budɔn kɔnɔ a y'a fɔ n ɲɛna togoda jumɛn bɛ yen ko bɛ taa taji ta ka taji sɔrɔ ka taa n'a ye i taara n'a ye kungo la o i taara n'a ye i ka nakɔ la o i taara n'a ye i ka baarakɛyɔrɔ la o i b'a kɛ budɔn de kɔnɔ sɛbɛn min fana bɛ di falaye u k'a bɔ DNCC la DNCC bolobara minnu bɛ commune kɔnɔ olu k'a di n'o tɛ fɛɛrɛ mali gouvernement a ye na terrain kan an ka kuma réalité de bɛ terrain kan n'i ye chauffeur groupe faralen ɲɔgɔn kan ka taa fɔ ko ni budɔn tɛ k'u tɛ baara kɛ falaye a y'u ɲininka c'est pour que an da bɛna don a kuma na o komi ɲɛ kan ka kɛ an da bɛna se a kuma ma donc an bɔra janfan min kɔnɔ sa falaye a janfan kɔnɔ kun ka dun i m'a ye o de la min ye wolomasiri tabaw ye se min sɔrɔ américain ka département d'état ni o ye o dangan ye Christopher Lando ko ka mali wolomasiri tabaw fɔ falaye k'u ye seba de sɔrɔ ka taa jinim ale juguya la ko États-Unis bɛ mali wolomasiri tabaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ye taa tuguli min kɛ jinim na min ye Christopher Lando ye falaye a ka compte X sanfɛ kunun ko a ko ani Ablaye Job k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na k'u bɛna lajɛ États-Unis ni Mali an ka kuntilennaw ye mun ye ka se ka baara kɛ cɛncɛnfo ka jamanaw kɔnɔna na ko a nisɔndiyalen de b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bɛnkan bɛna sɔrɔ États-Unis ni farafina Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna na ni basigi ni baara ye falaye ni kunnafoni ni ne kɛra ka su labɔ kunun ko maa minnu ko anw ma a ma mɛn k'u ka jamanadenw ka waa wɛrɛ f'u b'u taa cogo f'u ye olu de ka kuma filɛ nin tuguni falaye ne kɔni y'a ta nka ne bɛ min dɔn
an k'an janto an yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi dɛ an k'an janto an yɛrɛ la ninnu filɛ n y'a f'i ye ko k'a daminɛ Hafez Asad la n'o ye Bashar fa ye u y'o kɛlɛli kɛ taabolo de ka ca u bolo nɔnfɛnw don ni bi ta ma ɲɛ u b'a bila yen nka o kɔrɔ tɛ k'u y'a bila dɛ u t'a bila fo ka taa diɲɛ wuli u b'a bila ni sira minnu ye n y'olu fana fɔ jamana o jamana ɲɛmaa e ɲinɛ n'i ka jamanadenw kɔ u bɛ don n'u ni ɲɔgɔn cɛ wa i bɛ bin wa jamanadenw ka lafiya n'u ka sɔrɔ bɛ kɛ faama o faama bolo fala ye o bɛ mɛn wa min ye ninnu ye u b'i bonya n'i ni jamanadenw kɔ donna ɲɔgɔn na n'i y'a ye bi an bɛ ka nin bɛɛ fɔ c'est que maliyɛnw de sɔnna donc o la an bɛ taa Ngula min na an bɛ taa lithium dayɛlɛli filanan in na jamanakuntigi ni laadalatigiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye fala ye a ye min fɔ min ye ORTM ye u ye min sɔrɔ an k'o lamɛn ye. Jatigɛwale mɔgɔ ye janfa mun ta ka se an ka jamana ma ka se dajugu gɛlɛya ma mun ɲɛ tora la n'o ye an ka sufɛriw ye CTN b'o la n'u ka parantiw ani sɔrɔsiw dɔ wɛrɛ ɲɛ tora la ani mɔgɔw ka nafolo tiɲɛna an bɛ dasibila kɛ olu mɔgɔ ye. N dalen b'a la sisan maliyɛn bɛɛ ye jatigɛwale faamuya sisan maliyɛn bɛɛ y'a dɔn sisan mun tɛ hadamaden yɛrɛ dɔ u ye gɛlɛya mun ta ka se an ka jamana ma n'a fɔra an ka jamana bɛ kɛlɛ la dɔw b'a faamuya dɔw t'a faamuya mɛ ni dugu ma se ma don min na e t'a faamuya mɛ n'a sera don ma i b'a faamuya ko jamana bɛ kɛlɛ la a ka kan bɛɛ de k'o faamuya ko an bɛ kɛlɛ la mun b'a to an bɛ se ka wuli ka jɔ an ka jamana ye u ka janfa mun ta ka se an ka jamana ma k'an ka jamana lamɔlo k'an ka jamana kumasiw k'an ka jamana kɛ bolokoli tamasire ye an kana don o janfa kɔnɔ an kana to o maloya ka an ka jamana sɔrɔ a ka kan bɛɛ ka faamuya donc gɛlɛya nalen a yɛrɛ y'a ye a daminɛ ma nɔgɔya mais ala barika la kɛlɛ in gɛlɛya yɔrɔ ye jamanadenw de sɔrɔsikɛ su kora o dugu jɛra o san baga na san a bɛ kɛlɛ kɛ a taara kɛlɛ kama a bɛ kɛlɛ kɛ mais mun bɛ kɛlɛ gɛlɛya o ye jamanadenw de jamanadenw ka faamubaliya u jamanadenw n'u ma wuli ka sɔrɔsiw dɛmɛ u ka finitigiw dɛmɛ u ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ kɛlɛ bɛ tiɲɛ o yɔrɔ de la ni kɛlɛ in fila t'a la dɛ kɛlɛ ka ɲa jamanadenw don a ka tiɲɛ jamanadenw don donc minnu fɛ an ka jamana malo k'an ka jamana bila a sentɛ bɛrɛ kan an ka yɛrɛ la fɔ ko mali to jamana ye k'a fɔ an ka jamana an b'an jɔ a ye su an b'an jɔ a ye tile donc n bɛ jamanaden bɛɛ fo parce que gɛlɛya nalen jamanadenw de ka faamuyali an'u ka wulikajɔ an'u ka muɲu ni sabali o y'a to an ka jamana ma bi sinon u kun ka jate la semaine fila jamana kun bɛ dafiri sabula daga janfa kun b'a kɔrɔ ni jamanadenw kun hakili kelekula dɔrɔn a kun bɛ gɛlɛya dɛ mais ala barika la jamanadenw y'a faamuya joona hali dɔw m'a faamuya an bɛ ladeli ala k'u sɔn hakili ɲuman na u k'a faamuya ko jamana y'an bɛɛ jɛ de donc an bɛ jamanadenw fo jamanaden bɛɛ ma jamanaden bɔ jamanaden na parce que bɛɛ de seko kɛ mais an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka sufɛriw ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka opérateur économique ye ka tila ka foli kɛ an ka tintigiw ye i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka ɲɛgan waati don mais n'a ma s'i ma de i t'a faamuya bon nin y'olu ka ɲɛgan waati de nin sufɛriw ka ɲɛgan waati ye nin opérateur économique ka ɲɛgan waati ye tintigiw kɔni ko tɛ olu b'a la san kilo 12 donc ni ɲɛgan nana jamanaden ma opérateur économique ka wari bɛ ka don ka citerne san ka carburant san u ka citerne bɛ ka jeni carburant bɛ ka ci u ka nafolo bɛ ka ci citerne bolila mun n'ale ma citerne boli carburant tɛ don dugu kɔnɔ n'a y'i ban k'a tɛ taa ko parce que ko saya bɛ yen k'a bɛ se ka jigin a bɛ ɲɛnabɔ cogo di o y'a to ale nin y'ale ka ɲɛgan waati sisan ale kan k'i jɔ jamana ye k'a jɔ saya ɲɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na donc an bɛ foli bila foli kelen-kelenni parce que chauffeur sara parantiw sara mɔgɔw ka nafolo tiɲɛna finitigiw de kɔni olu caman sara mais jamanako de don jamana ye n'i ka ɲɛgan sera i b'i jɔ a kungo kɔrɔ n'i m'i jɔ a kungo kɔrɔ a bɛ gɛlɛya hali bi an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka jamana na mɔgɔ caman t'a faamuya nin bɛɛ ye k'an na tulonkɛ de k'an na ɲina a gɛlɛyɔrɔ ye sanfɛla nin nin bɛɛ bɛ ka kɛ k'an mɔgɔw la ɲagami ka mɔgɔw hakili wuli mais u bɛɛ ɲɛ bɛ kidali de la u bɛɛ ɲɛ bɛ
Tomato la, ou Benjamin Berle, Benjamin Menagar, Benjamin Gordla. Angna no gore. Orato, angna so kelega chambre du wagonala. Parce que pour que un clibon nuko. Parce que la be pochama bela beani. Kajma bela beani. Ni yang nyame avec dodi. Esa mo ko tu irema. O de jamana klale fly. Ala kan kishana jeja. O de la ine de fu be bodo famia. La ine te ko ba kala de la ine sans flani. O nous sans flani no so do jamana klale fly. Ala ka se jonati. Do be de ko famia ko nga fe ba keni. La ine be na mu de mo de. O mu de duwa de segun nu de la ine be o sans flani. Do fanga don ani manga wilanga njanga ku matu sambala kana bindi gele akono fe la beno do ay mo mu nginga bo daba fe o ka do fne dri fe sisa ora do awu nginga bo dafe o ka do fne dri fe ame fne tambo datugunye do kele jamana e frero nyam ko frero si sem berma no ka taju mato jalo so taju so ngala ay ali anga so trama nu anga bisu nu ani anga kamyamba nu basulu funa ga na faro ga do ka bo mali sorogola donc o labe mato jalo don to na sa karwan to gomina donc ona ay fana ay ko so datu do ni me ko de ko ande serare o so beka dikin duga jamana don ka taji baka do me lawe ne be ke mato ni klandam na kana perturber bli donc be wele kam la jamana do ma aramade ite nyakumun keliko iboke shingle ga lafia c'est barado be ni ma ke shingle iba ke shin tan shin kimi o ga fali ni ado ni gilen flani ma fo ni benanga watire mo fana de keleke am bange bago ka jamana ka to da ma ka seda ma bi ani ngango fana waleya mali jamana bari ya mali jamana bay mali chefre jamana de mali ga for jamana de mali ga jamana ko jamana buliya sira no wa bula fade anye wa fade ni u jugunya amadiga ke me angana so ala ka ngala kan kina jaja ama jore sida amba keleke biye shini ya la kala ala kala sida ma do me foli bla bela ala ka jamana basi ala ka jamana do kambe mbokuma no Wolomasiri tabaw olu ka kɛnɛ kuma kan sisan fala ye kunungo min ye Kucala ale ni Sikaso ani ɲɔgɔn cɛ CMDT ale mɔbili 2 ta donna o la ye Bamacɔ ni ɲɔgɔnwale kɛbaw fɛ o waati kelen na armée ale tun bɛ buntɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hɛrɛma kɔnɔ Sikasokaw fɛ yen Wolomasiri tabaw ye ta tugu Bamacɔ ni ɲɔgɔnwale kɛbaw la sabula u tun b'a fɛ k'u bɛlɛ convoi dɔ n'o ye tajita convoi ye k'o bali olu ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye armée cɛdenw ye k'u to yen ja fɛɛrɛ min tigɛlen don olu bolo jugu ɲɛ t'u la kɛnɛ kan nka olu de ɲɛ bɛ jugu la fala ye waati min bɛlɛninw bɛɛ lajɛlen kɛra tuma min k'u bɛ ta kɛ nɛgɛw la tuma min armée donna u ni citerne ninnu cɛ maa b'a kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu minnu bolila fana k'olu fana nɔbɔ a yɛrɛ kɛra cogoya sugu min na fala ye tiɲɛ na a su burunta cayara walasa armée cɛdenw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye citernenw ye foyi ma olu sɔrɔ olu sera u seyɔrɔw la wa min ye baara tɔ ye sa Wolomasiri tabaw bɛ k'o baara kɛ bi yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ka kɛ n'u ka wulikajɔ ye hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ kunungo ni ne sera ka kɛ Mali kɔnɔna na halisa san ale sera ka taa Benenakaw fɛ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ tɛmɛna Mali denmisɛnninw n'o ye Benena denmisɛnninw ye Tomiya marabolo kɔnɔna na olu kɔni ye sira datugu sira min bɛ sa n'o bɛ bɔ Benena ka taa se Mali ni Burkina dancɛ la novembre kalo tile fɔlɔ u y'o sira datugu ko sabula Burkinakaw ka VDP k'olu ye kamalennin 2 fa olu ka dugu kɔnɔna na waati in kɔnɔna a yirala k'a fɔ sa Mali ni Burkina dancɛ la ko dayinnen don kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye a ma bɛn u ma tajiko kibaruya ta na sira la premier ministre ale ye lajɛ kɛ kunungo n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a ka minisiriso la novembre kalo tile 4 san 2025 lajɛ in sa minisiriw caman tun b'a kɛnɛ ka waati gɛlɛmanw olu ko ɲɛnabɔli hukumu kɔnɔna na baro sigi in kɛra min kan sa o ye k'a fɔ nin waati in na taji donni ni taji bɔli ni taji baara min an ka jamana kɔnɔna na
kumaw ye taliko ka dɔgɔkun tɛmɛnen na sa baara minnu fɔra no olu la waliyara k'olu kiimɛli baaraw kɛ k'a lajɛ sa ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan minisiriw tɔgɔ la min bɛna fɛɛrɛ dabaliw sigi sen kan yason station kɔnɔna na mɔbiliw jɔliw ani mɔbiliw cayaliw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na min ye lajɛ fana senfɛ sa o y'a yira sa k'a fɔ ko minisiriw bɛna maa kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan minnu bɛna baara kɛ directement ni dugudenw ye yaasa degun bɛ se ka nɔgɔya cogo min na centre min bɛ sa n'o ye Segu Jɛki ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ taji min bɛ jamana kɔnɔ balo min bɛ jamana kɔnɔ ani fɛɛrɛ minnu tigɛlen ka se ka tajiw ladon baaraba min bɛna daminɛ dɔgɔkun kɔnɔna fala ye o ye ka taji la taa an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na ani Bamako fɛɛrɛ minnu tigɛra Bamako o ɲɔgɔnna kelen kan ka taa sigi marabolo kɔnɔna na sɔrɔdasiw ka taji tayɔrɔ maaw ka mɔbili minnu bɛ yen n'o ye jamanadenw ka mɔbili tayɔrɔ ye olu fana ka sigi sen kan baara kɛcogo ɲuman ko ka t'o fana kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu ka taji diliw ka se ka daminɛ jɛrɛ in fana kɛnɛ kan fana u y'a yira sa k'a fɔ min ye taji tilali ye ka taa jamana fan 14 fɛ u ka o dantigɛ k'o sɛbɛnw bɔ k'o baaraw k'olu daminɛ premier ministre kɔni y'a yira sa ko a bɛ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ bi douane direction ale ni direction générale du commerce la concurrence ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu kɛcogo ɲuman na k'a bɛ u fo premier ministre fana a ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo ka muɲu ni sabali la halisa k'u ka dɔ fara o kan yaasa baara min bɛ se ka kɛ cogo min na taji ka se jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni halisa ale taji ko ye fala ye ko ni ala sɔnna a ma sini premier ministre ni chauffeur ɲɛŋɛ primature ale kɔnɔna na taji nali ni taji tali ni taji baara min bɛ kɛ chauffeur fɛ sa général de division Ablaye Mayiga ko ni ala sɔnna a ma sini n'o ye alamisa ye novembre kalo ale tile 6 nɛgɛ kaɲɛ ta waati a ka baarakɛyɔrɔ la maa bɛ yen sa n'o ye chauffeur ka syndicat ye n'o ye mobili bolila an ka jamana kɔnɔ k'a ni olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛkun ye min ye sa fasodenya baara minnu kɛra u fɛ k'u lakodɔn o la kibaruya minnu bɛ ka se ka olu da u tulo kan degun min b'u kan u yɛrɛ ka se ka n'a ɲɛfɔ u ni premier ministre kibaruya in kɔni fɔra kibaruya gafe kɔnɔ gafe min bɔra baara minisiri so yɔrɔ k'a di CSTM maaw ma n'o ye Fasun Kulubali ye ale ka minisiri so a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye secrétaire général ye n'o ye syndicat ye CSM kɔnɔna na olu ka bolofara minnu bɛ yen n'o ye chauffeur ye Sinakɔr maaw k'u ka bɛɛ lajɛlen wele fala ye mobili bolila fɛn fɛn bɛ yen n'o ye donibatalaw ye an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ ka na u ni premier ministre u k'a ta ɲɔgɔn da sini ni ala n'a kira sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ lajɛ in na an n'a da maaw tulo kan yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na maa minnu sa ko olu kɛlen don ka ɲinɛ u ka mobiliw ka fala ye min ye Segu Jɛki maaw ye k'a ɲinɛ o mɔgɔw fɛ sa k'u ka t'u ka mobiliw ta fala ye ka bɔ station olu dalala la ko min ye sɛbɛn ye sa ale kɔni fasirila kunungo n'o ye novembre kalo tile 4 ye a fasirili ani a donni baara la k'o bɛ daminɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mobili caman bɛ bi Bamako olu kɛlen don ka bɔlɔw minɛ pewu u ti taa u ti na taji o ti sɔrɔ olu ti bɔ u nɔ na ko kɔni fana ko bɛna ni gɛlɛyaba ye maa tɔw kan ka baara minnu kɛ k'o b'o gɛlɛya min ye mobili minnu fana bɛ yen n'olu kelen filɛ nin ka mɛn yɔrɔ ninnu na n'u tigiw tɛ ka na u ta taji bɛ ka di u tɛ ka b'u nɔ na u tɛ ka taa fan si fɛ maa si tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ u la n'u tigiw kɛlen don ka ɲinɛ u kɔ pewu ko n'u ma n'u ta fala ye k'u bɛ taa n'u ye fourrière la yaasa min ye maaw bɛ se ka taa ni ka segu nɔgɔya cogo min na baara ale kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na Segu Jɛki ko ka faamuyali kɛ o ko la hali bi fala ye kunungo kibaruya jatigidan dɔ bɔra ka bi ko min ye Bamako pankurunjigi kɛnɛ ye k'a yira la ko maaw k'u yɛrɛ ta kibaruya in a tɛ sen ka bi a tɛ sen ka sini ŋunuŋunu min don ani tiɲɛ cɛ ka jan kosɛbɛ aéroport ɲɛmaayaso fala ye n'o ye Modibo Keyita aéroport ye an ye weleli kɛ kunungo tilegan fɛ ka ɲininkali kɛ ko anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la bɔlɔlɔ kan k'a bɛ cogo di ko nkalon ma tɛmɛ a kan ko wa ko min ye pankurun yɛrɛ bɛ ka taa u bɛ ka segin u ko wa ma fana ko min ye waati min na nin kuma in yɛrɛ bɛ ka fɔ fala ye min ye Irisiw ka pankuru belebele dɔ o jiginna ye kunungo n'o ye Irisiw ka nin pankuruba in ye sa ale kɔni nanen don sa ni sɔrɔdasi minɛnw ye sɔrɔdasi cɛdenw olu b'a kɔnɔ ale ni wolomasiri tabaw ka baarakɛ minɛnw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ a jiginna tilegan fɛ fala ye minɛn ma bɔ a kɔnɔ dɛ a tɔ kɔni kɛra 11 su fɛ baara in min ye aéroport ɲɛmaaw ye k'olu kɔni bɛ yen olu bɛ baara la su ni tile wa min ye u ka kow ye u bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan Air Burkina fala ye avion filanan u y'a sɔrɔ han kalo in tile 30 n'o ye novembre ye i bɛ avion filanan san ka d'u ma tuguni n'ala sɔnna a ma sini jaw n'olu nana an na olu di maaw ma sɔngɔko ta fanfɛla la sa nin waati in na ko da dumunifɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna fala ye k'a sababuya kɛ tajiko gɛlɛya o nanen don ni dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tun bɛ jɛgɛ sa 300 fɔlɔ fala ye o kɛra 450 ye natamusow olu kɔni ko k'olu jɔrɔlen don koyi
supɔmɛ min tun bɛ feere fɔlɔ 40 o taara yɛrɛ sɔrɔ 100 na min ye jaba ye o yɛrɛ ti ye kuma tɛ o ka san pommitɛri n'a tɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don jagokɛla minnu bɛ yen sa n'o ye amadu ganame ale ko sa ko ale kɔni bɛ taa ɲɔ ta sukaro ani tulu ko nka k'a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla dɛ ko min ye tajiko dɛsɛ ye k'o de bɛ k'a kɛ donitalaw ni minɛntigiw fala ye u bɛɛ lajɛlen da donnen no file kelen na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ ka gɛlɛ ko hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dumuni di maaw ma n'u bɛ taa dumuni ta ka n'a d'i ma ka bɔ hôteliw la fala ye ani restaurant na k'olu bɛɛ lajɛlen ye dɔ fara o taw kan n'o ye livraison kɛlaw ye bi in na ko maa caman bɛ yen fana taji yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ na u b'a san sanni kelen kelen bidɔnko dabilalen ko y'a ko tɔ bɛ juguya ka taa fɛ k'ala kun bɛ tajini minnu sɔrɔ ten k'a tɛ ka ye dɛ feerelikɛlaw ko gouvernement ka wuli yaasa ka se ka nin ko in ka fu siri a la sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo min na fala nin waati in na a bɛ fɔ dumunifɛn min ma sa ko kuruba ni dɔw b'a wele ko dana ko ale bɔlen don kosɛbɛ bankasikaw fɛ yen ɲɛ bɛ dana in na fala ye a ka di dɛ wa min ye bana caman ye fana a b'o fana furakɛ a bɛ fɔ masa ko pression arterielle n'o bɛ maa min na wa min ye dumuni fana ye k'o yɛlɛma maanifin kɔnɔ kɔrɔ ka se ka o fana nɔgɔya i bolo dana a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nanzarakan na sa u b'a fɔ ma ko taro nka fala ala ka nin ci k'a kɛnɛ bila i la dɛ kan'o kɛ dɛ kana la nɛnɛ o ɲɔgɔn na poison tɛ yen n'i b'a fɛ k'ale diya dɔn i b'a tobi de k'a mɔ fo a ka taa mɔ n'a mɔna tuma min on s'en mange n'a ye jɛba ni kɔgɔ dun dɔw b'a kɛ mɔni ye dɔw b'a hali a balabala k'a jeni k'a kɛ firiti ye dɔw b'a dɔn hali u ka naw la fana a ka di kosɛbɛ wa min ye bana caman a b'o furakɛ wa ko nin tonnen don bi bangasi yɛrɛ laban an na taa ye sa o fɛn caman bɛ yen dɛ guan bɛ u bolo fini bɛ u bolo olu ko u ye nin bɛɛ kɛ togoda fɛ ala ka sa wɛrɛ yira an na fala ye bangasi an b'u fo min y'u ka préfet ye n'o o ye colonel siribe ye a n'a ka cɛ dɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo kulukorokaw fɛ yen ko sɔngɔw jiginna fala ye min ye nin waati in na sa kaba ko ale kɔni bɔra a kilo o tun bɛ ka feere fɔlɔ 45 o nana yɛrɛ sɔrɔ 40 na ko sɔngɔ jigin bɛ ka sababuya bɛ ka kɛ mun ye sabula min ye ɲɔtigɛw ye ani sumantigɛw olu daminɛna kulukoro marabolo la o de y'a to bi baara ninnu bɛ ka nɔgɔya tireyikaw fɛ yen ɲɔgɔndɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o baaraw kun cɛra octobre kalo tile 31 kuncɛli hukumu kɔnɔna na sa donbolo caman kɛra n'o ye balo ni dumuniw ye maa minnu bɛ yen n'olu ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye u taara olu fana fɛ yen n'o ye mɛrilakaw ye ka taa donbolo kɛ olu ye min ye Kalil Ibrahim ye ni ale Kalil Ibrahim Ture n'ale ye maire ye ka taa se u ka préfet ni sous-préfet ma fala ye u ye munumunu salo kɛ maakɔrɔ minnu bɛ yen kɛnɛ fana kan sa min ye donbolo caman da dumunifɛnw o dira maaw ma kuma tɛ maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila bi kayikaw fɛ yen tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o o ye ASCO kaso ye ni ale ɲɛsinnen don furakɛli ko ma sa kayi kaso kɔnɔna na ale ye a ka maaw ka tɔnden sɛbɛnw d'u ma maa minnu ye yamaruyalen don sa ka don tɔn in kɔnɔ n'o ye carte de membre ye u y'o di yaasa u bɛ se ka furakɛliw sɔrɔ cogo min na u ka CESCOM ale kɔnɔna na waleya in kɔni foli kɛra la kosɛbɛ sabula dugudenw kun sigilen don ka nin sɛbɛn in kɔnɔ u kɛlen don ka musakaw sara n'an bɔra kayikaw fɛ yen fala ye an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Segu gouverneur ye n'o o ye contrôleur général de police Sulemani Traoré a ko min ye couvre-feu fala ye on ont prolongé festival tɛ ɲinɛ o jɔrɔkun ko Segu gouverneur a ko sa ko min ye couvre-feu fala ye tile 30 kura o dira koyi k'a daminɛ kununko novembre kalo tile 4 na n'o ye tarata ye ka taa bila sa min ye décembre kalo tile 3 nata la min ye couvre-feu ye a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se sɔgɔmada ɲɛ kanɲɛ 5 ma Segu gouverneur ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ o ko hukumu kɔnɔna na dɔrɔgu ale bɛ ka sifinw sosuwa an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ ani kiribikiribifɛnw ni fura cɛjuguw fala ye denmisɛnninlakaw k'olu ta kɔni kɛlen don mɔnɛ ye a ko la koyi ɲinan zan in kɔnɔna na san daminɛ ni san cɛ fala ye min ye kokayini o kilogaramu 153 o de minɛna Mali kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen n'o ye fura cɛjugu ye fura minnu bɛ yen n'olu man ka don o tɔni 103 o de minɛna ka taa se min ye drogue bɛ n'u b'a fɔ ma ko cannabis o tɔni 1 minɛna nin bɛɛ lajɛlen jaabi dira kununko fɛɛrɛ kɛnɛ min sigilen don sen kan minisiriso min bɛ sifinw ka ko kunna n'o bɛ lakɔlɔsili kan ni OCS ko yaasa maaw bɛ se cogo min na ka tanga ka bɔ drogue ni kiribirikirifɛnw ma
olu ka wuli ka jɔ sera k'u bolo minnu dɛmɛna dun baara in ma nɔgɔn dɛ a bɛ jogo de kɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Falaye kalata banna pewu a bɛ fɔ ma sa ko conseil constitutionnel n'o bɛ jaabi labanw bɔ kunun ko Abidjan kɔnɔna na a ko Alassane Dramane Ouattara k'a ta ye ko ye min ye k'an kana fɔ ko Dramane dɛ a komi anw bi yan an bɛ se k'a fɔ Dramane mais tiɲɛ yɛrɛ la fana Falaye a tɔgɔ tɛ Dramane ye o Dramane denkɛ de don ale ye Alassane de ye ado ko a ye se sɔrɔ kalata la kalata min sigira sen kan octobre kalo tile 25 wa ko jamanakuntigiya k'a bɛ se ka tɛmɛ n'a baara ye min ye conseil constitutionnel ye ale y'o jaabi bɔ kunun Burkinakaw fɛ yen sa k'a daminɛ octobre kalo la ka na se novembre kalo ma u ka wolomasiri tabaw y'a jira sa k'a fɔ k'u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaaw ma maa 100 ɲɔgɔnna Bamaɲɔgɔnɛ kɛbaaw la u y'olu fa 10 ɲɔgɔnna u y'olu minɛ u bolo la maa minnu bɛ yen sa n'olu b'u dɛmɛ yuruguyurugu ni namaraw siraw fɛ ani kunnafonidiw fɛ u y'olu caman cɛ wulikajɔ ninnu caman kɛra ni pankuru ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na AES cɛdenw olu ka baaraw la min ye Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaaw dogoyɔrɔ n'u ka marifa dogoyɔrɔ caman Burkinakaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni filenkolon cira k'o da kolon ci Libikaw fɛ yen grippe aviaire Falaye k'a bɛ k'a sɔn hali bi dɛ Tripolikaw fɛ yen sa ko min ye bana in ye HND ko a kɔni bɛ ka walankata ka taa fɛ dɛ sɛw kuma tɛ a bɛ fɔ min ma ko poulet de chair k'olu caman k'a yer'olu la sɛgɛsɛgɛli kɛra 342 ka sa o ye k'a jira k'a fɔ yɔrɔ 6 la min ye bana ninnu ye sa yaasa u ka se ka kunbɛn u ye fɛɛrɛw sigi sen kan min ye sɛw kɔni ka boloci o de bɛna na daminɛ ani sɛw sɔgɔli min ye bana in ye wa min Libikaw k'u bɛ welewelema da sa ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani jamana ma u ka n'olu dɛmɛ koyi yaasa nin ko in bɛ se ka dan sira la cogo min na Tanzanikaw fɛ yen kalata tɛmɛnen min ye jamanakuntigi muso in na a ye kalikasiyɛn kɛ kunun ko Falaye dogodogonin dogo la ko internet k'u bɛ k'o bila tile 6 maa tun tɛ internet sɔrɔ nka gouvernement min bɛ Tanzanikaw fɛ yen k'u tɛna jɛn n'a ye maa ka jaw bila maa ka kumaw bila min bɛna maaw ja tigɛ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a f'u ka procureur n'u ka juge ye u kana musalaha yɛrɛ kɛ a ko la maa mana a ko kɛ u k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye sariya ka sira kan présidence n'o ye Saniya Sulunu Hasani ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko wulikajɔ laban ninnu senfɛ Falaye ko maa caman ni tora la fanga sinamatɔw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye ale ni lakana tigilamaw k'olu de kɔni ye maa caman fa ko wa ko su caman fana bɛ dogolen bɛ u bolo Keniyakaw olu y'a jira sa k'a fɔ k'olu ni Banque mondiale Falaye k'u na kuma ɲɔgɔnyaw sigi sen kan koyi ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin olu ma olu tun bɛ fɛ ka musaka min ɲini Banque mondiale fɛ ani ka kan ka fɛɛrɛ kɛ ni dɛmɛsɛnɛ minnu ye ko a y'olu bɛɛ lajɛlen jɔ kunun ko sa u y'a jira sa k'a fɔ ka jamana kɔnɔna na k'u ni Banque mondiale k'u bɛna kuma ɲɔgɔnya sigi sen kan Faransikaw fɛ tare bɛ ka fɔ min ye Emmanuel Macron ye ale y'a jira kunun ko n'o ye araba ye novembre kalo tile 4 a ka bɔlɔlɔsira min bɛ n'a fɔ ma ko X k'u ka maa minnu tun minɛnen don n'o ye Cécile Colère ye ani Jacques Paris Falaye n'olu k'u minɛna kabini mai kalo san 2022 Irankaw fɛ yen k'u bilara koyi maa ninnu k'u bɔra kaso la ko nin waati fana na sa u ka kaso tun bɛ kaso min kɔnɔ n'o prison devine ye k'u bɔr'o la k'u bɛ k'u kunda min ye Faransika lasigiden so min bɛ Terankaw fɛ yen jamanakuntigi ale yɛrɛ de ye nin fɔ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ kunun ko Philippines ko fiɲɛkolo fandanbada dɔ Falaye o kɔni ye maa 5 ɲɔgɔnna olu saraw senfɛ maa 200,000 n'a ɲɔgɔnna kunkanfɛn olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila fiɲɛ in kɔni a barika bonyana kosɛbɛ Kalimegikaw fɛ yen kɔni a ye tiɲɛni yɛrɛ kɛ wa sanji fana bɔra a ko la o taara ni dugu fankelen a bɛɛ lajɛlen ye berefeko ta na sira fɛ min ye États-Unis jamanakuntigi ale ni Chine jamanakuntigi Falaye k'u ye ɲɔgɔn ye koyi Xi Jinping ni Donald Trump u ye ɲɔgɔn ye pankurujigi kɛnɛ min na sa o ye Sinbayikaw fɛ ye min ye kwaji bɔda dɔ la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya Busan u y'a jira sa k'a fɔ ko Corée du Sud baara in kɛra yen de miniti 100 u y'o de kɛ ɲɔgɔn ye la maaw tun ɲɛna k'u bɛna heure 4 kɛ ko nka k'a jira la k'a fɔ sa ko min ye janto yɛrɛla ye k'o ka ca kosɛbɛ bi États-Unis ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ min ye Chinois olu b'u kɛlɛkɛ bolo kan koyi irisi ka pétrole ko ani États-Unis b'a fɛ ka fɛn minnu kɛ ko n'u y'a kɛ k'a ɲɔgɔnna b'olu yɛrɛ bolo wa olu tɛna n'a dabila u bɛ n'u ka pétrole sanni kɛ irisilakaw fɛ yen u sigilen don ni a ko bɛɛ lajɛlen ye Coupe d'Afrique éliminatoire musow fɛ yen Falaye anw kun bɔra pewu
n'o ye Mali ye an kun éliminena nka min ye CAF ye ale bataki bɔ kunungo k'a yira sa ko an ka muso ko u sen na ye Marɔku taga la han min kan ka kɛ san wɛrɛ san 2026 communiqué in kɔni sera Mali fédération ma kunungo k'a yira sa ko CAF ko k'a fɔ Mali ye ko min ye fédération malienne de football ko an sen bɛ se ka don Coupe d'Afrique musolakaw ta min kan ka kɛ Marɔkaw fɛ yen n'o ye CAN muso ye ko wa ko an repêchera de dɛ u y'an cɛ ka bɔ su la ka na n'a ye ɲɛnɛma la min kɛra Côte d'Ivoire la n'a taara coupe ta min kɛra Danemark la 92 n'a taara Coupe d'Europe ta o ɲɔgɔnna de kɛra an fana ka musow la mɔgɔw jamana minnu tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye jamana 12 don u y'a bɔ la ka kɛ jamana 16 ye o la sa ko min ye jamana 4 ye u y'olu fara kan o jamana 4 na Mali bɛ o la ka kɛ n'u ka jɔyɔrɔ kow ye FIFA ka classement na équipe 11 minnu bɛ yen n'olu binna 4 minnu tar'o la sa o ye Mali, Cameroun, Côte d'Ivoire ani Égypte olu 4 de bɛna taa fara tɔw kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka kuma kuncɛ. Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an b'an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di an ka politiki baaraba kɔrɔba dɔ belebeleba dɔ n'o ye Umar Amadu Diko ye n'a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kunungo an dabama ka wolo sera a ma novembre kalo tile 4 san 2025 a kɛra Côte d'Ivoire Abidjankaw fɛ yen bana kuntala surun senfɛ a masurunamaw n'a ka denbaya maaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen bana min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko AVC falaye accident vasculaire cérébral ko o de ye a sɔrɔ maa min don sa k'a bɛ a taara Côte d'Ivoire ani limana caman kumana nɛgɛjuru la maa caman y'a sɔrɔ tile laban ni don laban ninnu na a ka fatuli kɔni a dangɛnɛmara maa min fɛ o ye Jean-Louis Buyon ye min ye masurunamaba ye o ye a kun taara sa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nin y'a dɔgɔkun 2 ye yaasa ka taa min ye kalata baara min bɛ sen na ka taa senkɔrɔma dondoli kɛ ni baaraw a y'olu kɛ a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ politiki ko la an ka jamana kɔnɔ yan PSP o ɲɛmaa don Umar Amadu Diko maa min don kabi diɲɛ bisimila ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni faso kanu k'o ma dogo maa la min y'a ka politiki baara kɛcogo ye o fana ma dogo maa la faso kanu ni baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ sa min ye nin waati in na maa caman bɛ ka dugawu kɛ ko ala k'a dayɔrɔ sumaya bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya in an y'a sɔrɔ ye min ye a sɛbɛncira an ye fana maa caman fɛ fala ye minnu bɛ Bamakɔ yan ani minnu bɛ Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ sabula cinquantenaire min kɛra Mali la ale tun y'a commission d'organisation ɲɛmaa ye a tɛ ka tile la minisiri fana baara ni baarakɛlaw ka minisiri ani UNTM ninnu syndicats a y'o minisiriya fana kɛ maa min don politiki tɔn kɔrɔba PSP tɛ bi parti politique ye dɛ kabini Modibo Keyita o tile ale yɛrɛ fa n'o ye Amadu Diko ye o ye parti ɲɛmaaya kɛ donc parti politique kɔrɔba don ani USRDA ninnu de ye filan ye an bɛ dugawu kɛ sa u ka dugu la an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya peut-être que ni su nana janaja ko olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen. Sidi ka numéro filɛ nin wari ci.